Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka folibaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma olu ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn min na juye kalo kɔnɔna la an da bɛna don o la fo ka taga se an ka kalan minisiri bɔra an ka jabaranisoba sanfɛ ka ɲɛfɔli kɛ defu résultat ko ka an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila juye kalo tile fɔlɔ su ka dugu jɛ a tile filanan na san 2025 cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ni o ye office central des stupéfiants ye olu ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn na an b'a fɔ min ma ko cannabis o paquet 23 ɲɔgɔnna la min tun bɛ bolimafɛn dɔ kɔnɔna la ka bɔ Bugunikaw fɛ ka a kunda Bamakɔ kan min ye Buguni office central des stupéfiants cɛdenw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Buguni kɔnɔna la olu mobili kelen kɔnɔna la olu ye tɛgɛ kɛ a paquet 8 ɲɔgɔnna la olu ye wele bila Bamakɔkaw ma yaasa olu fana ni a donna Bamakɔ kɔnɔna la olu fana ka laraweleli boloda olu fana ka laraweleli kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ a paquet 15 ɲɔgɔnna la wa a jira la ko Bamakɔ ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ min ye cɛ dɔ ye drogue in tun bɛ ka na di min ma ale ye u ka ɲɛnaminimafɛn dɔ tun bɛ a kɔnɔna la a ye o ta ka bɔ a la ni a bɛ fɔ a ma ko poudre d'escapette ani min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o bɛ Bamakɔ kɔnɔna la o nalen a ɲɛnaminimafɛn tɔ nɔfɛ min ye an ka finitigilakaw ye olu ye tɛgɛ kɛ o la ale tun bɛ an ka kiiritigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ harabado juye kalo tile 15 san 2025 cɛ min ni ale ye tɛgɛ kɛ poudre d'escapette na ale kɔni sera ka boli an bɛ wagati min na i ko bibi na an ka cɛdenw kelen bɛ ka ɲinini bila sen kan yaasa ka se ka tɛgɛ kɛ a la cogoya min na an ka kalan minisiri Dr Hamadu Si Savanɛ kun bɛ an ka jabaranisoba ni o ye ORTM sanfɛla ye ka laseli kɛ harabado juye kalo tile 16 su san 2025 k'a jira ko kunu alamisa juye kalo tile 17 san 2025 ko defu jaabiw bɛna bɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na a ye a jira ko 100 sara la min ye 53 ɲɔgɔn na olu de y'a sɔrɔ wa a ye a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ sabula a y'a jira ko maa min y'a sɔrɔ ɲina o ka ca ni salon ye sabula min ye maa 40 ni a kunkanfɛn ye olu de y'a sɔrɔ salon wa fana a ye folikan belebele lase an ka lakɔli karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma olu minnu y'u seko n'u damayira kɛ ani a baarakɛɲɔgɔn tɔw yaasa ɲina examenw bɛ se ka kɛ cogoya min na hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ani a baaraw bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ cogoya min na an ka ministère de l'industrie et du commerce ni agence pour la promotion des investissements au Mali ani le programme des Nations Unies maaw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye lajɛrɛ kɛ tarata don juye kalo tile 15 san 2025 lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye carte dɔ bila sen kan ni a bɛ fɔ o ma ko carte des investisseurs nanzarakan na yaasa ka nafolo kasabi ka o ɲini ka na olu investi an ka jamana kɔnɔna la jamana bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya min na an ka ministre de l'industrie et du commerce monsieur Musa Alassane Diallo ye a jira ko nin carte in nafa ka bon kosɛbɛ sabula k'a bɛ kɛ sababu ye ka olu dɛmɛ ka nafolo ɲini ka na a investi an ka jamana kɔnɔna la yaasa jamana yɛrɛ u bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogoya min na ani fana a y'a jira fana ko
o nafolo minnu n'u bɛna o ɲini ka na olu investi an ka jamana kɔnɔna la k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamanadenw ka bonya hani u ka lakana kɔnɔna na ani u sigilen bɛ yɔrɔ min fɛnɛ na o lakana baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o ko kɔnɔna la. A ka kumaw kɔnɔna la a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin dɛmɛbagaw ma minnu ye maliden n'olu bɛ Mali kɔnɔna la k'u sen don nin baara in na yaasa min y'an ka jamana ye an bɛ se k'a dilan ka ɲɛ cogoya min na diɲɛ ma k'a ye ka ɲɛbɔ a fɛ ka na investissement kɛ anw fɛ yan. API Mali ɲɛma ale ye a jira ko ka baara kɛ ni maaw ye ko a nafa ka bon kosɛbɛ sabula k'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni yɛlɛma ye Mali baara caman na wa ko a b'o olu yɛrɛ dɛmɛ ka se ka investissement fana ka olu sɔrɔ ka na ni a y'an ka jamana kɔnɔ ka yɛlɛmaw don ka sɔrɔ yiriwaw ka olu baaraw k'olu bila sen kan yaasa min ye baarako ye olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na hani yɛlɛma yɛrɛ bɛ se ka don Mali taabolo bɛɛ lajɛlen na cogoya min na. An ka Conseil malien des chargeurs ɲɛma ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin port autonome de Dakar ɲɛma ma ka ɲɛsin gɛlɛya min bɛ u kan nin wagati ninnu kɔnɔna la port autonome de Dakar la sabula a ye a jira ko u ka minɛn minnu bɛ na port autonome de Dakar kɔnɔna la ko a donni ba Maliba kɔnɔna la a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ sabula an ka donni ta mɔbiliba ninnu ni o ye an ka kamiyɔnw ye ko o tɛ sɔrɔ ka na ni minɛn ninnu ye an ka jamana kɔnɔna la a kɛlen bɛ sababu ye ka minɛn sɔngɔ yɛlɛ port la ko a bɛ a ɲini port autonome de Dakar ɲɛma fɛ a ka fɛɛrɛw bila sen kan k'i sen don a la yaasa sɔngɔw bɛ se ka jigin cogoya min na ani bolimafɛnw ka sɔrɔ ka don ni Mali minɛnw ye Mali kɔnɔna la hɛrɛ ni baden kɔnɔna la. Min ye port autonome de Dakar ɲɛma ye a ye fɛɛrɛ kɛ ka sɛbɛnfura ci u ka compagnie maritime ɲɛmaaso fo ka taga se u ka maaw ma minnu bɛ minɛnw bɛ di minnu ma laban na ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan Mali minɛn minnu n'olu kan ka na ban Maliba kɔnɔna la yaasa olu bɛ se ka na hɛrɛ ni baden na wa dɔ ka bɔ a sɔngɔ na cogoya min sabula a ye a jira ko min ye ban Maliba ye ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko a nafa ka bon jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ yiriwali ma ko fɛɛrɛw ka bila sen kan yaasa min ye Mali minɛnw ye olu ka don Mali kɔnɔna la n'u sera port autonome de Dakar la fɛɛrɛw ka bila sen ka bolimafɛnw ka ɲini a baaraw kama olu ka baara ninnu kɛ jɛlenya kɔnɔna na ani basigi kɔnɔna la sabula ko a nafa ka bon jamana in fila bɛɛ lajɛlen ma ni o ye Senegal ni Mali ye. An ka kalansoba min bɛ yen ni o ye Centre de formation professionnelle au métier de la sécurité sociale de l'Institut national de prévoyance sociale INPS olu ye lajɛrɛ kɛ u ka saliba kɔnɔna la min tɔgɔ dalen bɛ Usmane Karim Kulibali la tarata don juillet kalo tile 15 san 2025 yaasa min ye intelligence artificielle ye ka se ka o nafa ani a kɔlɔlɔ ka se ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ se ka lafiya min na se an ma kɛnɛyako nasira la ka se ka u da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o la maa min tun bɛ ka ni conférence ɲɛminɛ o ye monsieur Ousmane Ly ye ni ale ye expert en santé numérique et enseignant chercheur à l'université des sciences des techniques des technologies de Bamako ale de tun bɛ ka lajɛrɛ in ɲɛminɛ a kɛnɛ kan min ye nin kalanso in kalandenw ye fo ka taga se université Kurkanfuga kalandenw olu de tun bɛ a kɛnɛ kan min ye monsieur Ly ye a ye a jira ko ni mansimafɛn min filɛ nin ye ko a nafa ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara la wa a y'a jira fana ko maa dɔw bɛ k'a fɔ ko ni mansin min filɛ nin ye ko ni a nana a bɛna an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw jɔyɔrɔ fa ale y'a jira ko o kuma tɛ sen kan sabula min ye mansin ye ko o tɛ se ka hadamaden jɔyɔrɔ fa nka ko a kɔni nafa ka bon u ka baaraw la sabula a bɛ u dɛmɛ u ka baarakɛtaw la wa a bɛ se ka caman yɛrɛ bɔ u ka baarakɛtaw la a ye a jira ko an bɛ wagati min na i ko bibi in na ko an ka denmisɛn minnu ni olu bɛ ka kalan kɛ kɛnɛyako sira fɛ ko olu tɛna se ka kalan sɔrɔ i n'a fɔ don tɛmɛnenw na tun bɛ kɛ cogoya min na ko ale kɔni hakilina la ni fɛɛrɛ bilala sen kan ka mansinko in k'a don ba la a bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma. Nafolo min bɛ ka tigɛ ka bɔ an kunna an ka telefɔni crédit tataw la ani min ye an ka forfait fo ka taga se an ka Orange Money ni an ka Move Money ni an ka jamana ɲɛmaaw ye o baara bila sen kan ni o ye fond de pilotage ye an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ni o commission de pilotage maaw ye ɲɔgɔn ye tɛnɛndon juillet kalo tile 14 san 2025 yaasa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ha nafolo kun fɔlɔ o bɛna don da min fɛ u ye hakilina min ta o ye kuranko ye o hukumu kɔnɔna la arabadon
juwe kalo tile 16 san 2025 nafolo kasabi miliyari 24 u y'o di an ka ministère de l'énergie et de l'eau ma yasa a bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka ministère de l'économie et des finances jabala kɔnɔna la u mago bɛ fɛn min na yasa ka kuranko ka basigi don a la an ka jamana kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min kuranko nasira fɛ u y'o baaraw bila sen kan kurantigɛ banbali min bɛ jamana kɔnɔna la ka fɛɛrɛw sigi o la u mago bɛ baarakɛminɛn fɛn o fɛn na ka se ka olu san nafolo in dira u ma u ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen ka olu bila sen kan jamanadenw ka lafiya kama an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara kun welelen don tarata don ani araba don ni o ye juwe kalo tile 15 ani tile 16 san 2025 an ka brigade d'investigation judiciaire maaw fɛ ka sababuya kɛ min an ka procureur général ye ale a laɲini kɛ an ka sigida 4nan procureur fɛ ko a ka fɛɛrɛ bila sen kan ka wele bila ni premier ministre in ma ka sababuya kɛ ko a ye kumakan dɔw bila a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a jira ko min arasba ci ye fo ka taga se Rose la vie chère ani lewura ko a ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ hakilina min bɛ a ka ni kumakan ninnu kɔfɛ ka se ka ɲɛdɔnni kɛ a la o hukumu kɔnɔna la min ye sigida 4nan procureur ye a ye yamaruya di brigade d'investigation judiciaire maaw ma u ka se ka an ka premier ministre kɔrɔ k'a ɲininka hada kɔnɔ kumaw la min ye tarata don ye heure 3 ɲiningali kɔfɛ Musa Mara taara a ka so nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛnen kɔ ni miniti 20 ye a bɔra ka laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a jira ko a ye heure 3 de kɛ u bolo ɲiningali la ko nin wagati in kɔni na a bɛ a ka so o dugusɛjɛ ni o kɛra araba ye juwe kalo tile 16 san 2025 a seginna ka taa brigade d'investigation na nka zen na a kelen ma ta sabula ani a lafasalibaga monsieur Mutaga Tall olu de tagara ɲɔgɔn fɛ a ka ɲiningali kɔfɛ u ye a labila ka taga a ka ciw la a kelen kɔfɛ a selen kɔfɛ a ka bureau kɔnɔna la a bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko ɲiningali minnu kun tɛnkuna a la ko o baaraw banna wa a y'a jira fana ko ale dalen bɛ a ka jamana ka kiri la ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka to ala kɔ ni fɛn min bɔra a ko la k'a ɲɛfɔli bɛna kɛ maaw ye bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Rusi la Rusi jamana ɲɛmaakɔrɔ Dmitry Medvedev bɔra ka laseli kɛ alamisadon k'a jira ko min ye OTAN jamanaw ye ko u bɛ ka kɛlɛ de ɲini Rusila fɛ ni u ka kumafɔtaw ye ka ɲɛsin Rusi jamana ma o hukumu kɔnɔ ko n'i ye a dan ale kɔni ma ko ale hakilina belebele ye u ka wuli ka fɛɛrɛ bila sen ka joona ka kɛlɛ boloda ka ɲɛsin OTAN jamanaw ma sabula ko min ye OTAN jamana ye u bɛ ka kɛlɛ min ɲini ni olu ma wuli ka jɔ joona ka a baaraw bila sen kan ko OTAN bɛ ka waliya min ta ka ɲɛsin Rusi jamana ma a tɛna na a dabila min ye u ka kunnafoni disoba ye ni o ye agence de presse officielle TASS ye olu de bɔra k'a ka nin kumasen ninnu lase diɲɛma ma n'an bɔra yen an bɛ taa Guinée Conakry tɛnɛndon juwe kalo tile 14 san 2025 opposition maaw bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko u ka jamana ɲɛmaa ni u ka CNT maaw b'a fɛ ka yɛlɛma min don u ka sariya sunba la ni o ye ko min ye u ka jamana ɲɛmaa ani CNT maaw ka fɛɛrɛ bila sen kan yaasa ni kalatafili ni o bɛna kɛ u ka jamana kɔnɔna la u ka se ka u sen don o la ko u fɛlako tɛ bi u fɛlako tɛ sini sabula ko u bɛ ka ni sariya sunba kura min fɔ k'u bɛna yɛlɛma don a la septembre kalo tile 21 nata san 2025 ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka u ka jamanakuntigi Mamadi Doumbouya ka se ka u ka satisfaction ka olu bila sen kan ko olu kɔni fɛla ko tɛ sariya sun in yɛlɛmali ye sabula ko sariya sun kɔrɔ kɔnɔna la a ma daga jamanakuntigi ani CNT maaw ye u k'u kanbɔ a kɛra jamana kalatafili o a mana kɛ kalafili fɛn o fɛn u ka jamana kɔnɔna la a ma yamaruya u fɛ ka u kanbɔ o nɔfɛ ko u b'a fɛ ka yɛlɛma don a la yaasa u yɛrɛ bɛ se ka a ko tɔnɔma bɔ cogoya min nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran